yorola don ni kuma fora chebanu bebana fo kele ibiri kono ni mamina kala siza ni wa siza ay kuma no ya flofo yorola don ni kuma fo le nyete mo la jonga be fale be jalo jeri banu magande ku mama gambi su choya nam aluma filaewa saidu makajalo de na kama ni do ajabi mungalu fila la jalo jeri nam la buda de fila manyani bima sidi sinata de salama wallahi kanyi seidu maka wallahi kanya seidu jani sona seidu fle sona seidu mago sona ye ala ko tonya jabaru masako tonya omusineta seidu de zarama dambere filaka sira seidu de zarama ko ala ko tonya ondali masako tonya ye seidu na manja Maganjalo dela. Aide chamalu banke. Jalo jeri. Kafatuma tazara ubanke. Kadija tubado. Mukadu bila fila la o. Sidi nyoma chabada. Maganjalo. Musafuru chani musane enenche. Maganjalo de fila ke mukari. Amanyaka de la kode nyaga. La buda de forgo nyawle bori de faya dira seidu makadema jaluna wallahi kani seidu maka wallahi kanyau ma seidu maka ya woni malanga sa majadi sona musibeta sinde baba di kone ay samal doni baba limite ay aketo doni baba limite ay samal doni mo de be aketo furu de be aketo ni mo ndo de be barka do de be ay aketo voilà ay aketo mamadou sabu tabura bo awo baraza alhamdulillah ka kene mamadou namo ko mo ko majuma ko le be bela namo ne aramani ne se ko la ken duguli ya namo den to be nyonda me kaga datu ko bo to ko kene ma ko sabali ku ko to kene ma mamadou namo alhamdulillah na blala mina namo selu solomani ni ko nuna namo na muso ya do ko chamana namo nato serbe ko munun kono namo ni be ni deli dra fight dra ko flage ko sitiki dra kuma bana namo ni flage namo hine flage namo ni flage namo makari flage namo ni flage namo tigitigu flage namo ni flage namo saraka bola flage namo ni ko te se ga ira mala mata dai mata se ga korbo parce que ala de ya da do bana namo malu namo na e manuma usoro o e fembai ama namo malangoro ne on toro no ta alhamdulillah la bla so ga nya ka fema fam yo ko da namo moris neta di kongari namo moris neta di kongari namo omudo arama fe kamina demfen ngala bla bila ama to fla fone ma ko fa sarba ta do ma fore alama kam soko bo mo ko ni abali bo ta ka ni ni fati ko yati te viede wa sama furu alhamdulillah la bla mina ni umus neta muna ala te ne makana jey parce que c'est lui ne ma di
Seydou ye nɛɛma de ye ala ka nɛɛma bɛ kɛ maa dɔ ye i b'i yɛrɛ yira de mais nin fulakɛ in ko k'ale kan ka nɛɛma kɛ ka sɔrɔ mɔgɔ ma ye a b'o de kɛ ko gɛrɛbu caman de bɛ ni Seydou fɛ ni Seydou ye misiri caman jɔ a m'a bila réseau kan a m'a filmé dɛ a ko maa kan ka ɲɛ maa ma ala de ɲɛna maaw la maa kan ka ɲinɛ maa la ɔ ni fulakɛ misɛn an bɛ fɛn bɛɛ barika da ye i ma maaw kɔrɔlen a da la. Kumana sina mandi jeli fati mambeta doni kumale nindi jalolu kumale nindi Seydou ye kamale ye namu abe Seydou wele ngara sira la biribiri baba mako sira la kundo ndari la konjomba umusina tate sidire jaja konjomba wallahi mbena mola janjolu diara baba nyala chalito yo ma fo Seydou ko nebe gidi kasike domina odoni bite kelenje neni kirina kono adamanja anutara jigiyada Seydou makani umunka odoni bite kelenje mulia on soro pale kono dabi makorole ndo kurake punte aye ke balike Seydou be kelenge fa dinuna dole Seydou makadala Filatilali Jatara Simani Mari Harini Mari Maladonya Magata Sitangani Bure Sinza namu yeah